filɛlibaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ n'a b'an n'a ye sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'aw fo f'aw sigiyɔrɔ ka tila k'a fɔ aw ye k'aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye n'o de fɔ tant que aw bɛ ni émission in suit aw ni ɲɛnafin tɛ ɲɔgɔn ye wa aw tɛ stressé donc bi aw ka lafiya kama an ye ci bila an ka dɔnkilidala dɔ ma a kuma tɛ kɛ dɛ ale ye Abilaye Jabate denkɛ de ye Iba Jabate o de b'an bolo bi donc ko duman dama dama de bɛ Mali kunnafoni kɔnɔ an b'a fɔ dɔrɔn restez connectés n tɛ kuma janya n bɛna kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ n ye fɛn fɛn b'a ka ko la aw ni ne an bɛna bɔ kalama voilà patron ni tile kan jumɛn de b'i da ça va alhamdulillah j'espère que i lafiyalen kɔni don tout va bien an bɛ se ka taa ni kow ye an bɛ se ka taa a maloya t'a la foyi foyi t'a il y la a pas de problème d'accord voilà sisan Iba komi ne ma bɛrɛ fɔ naamu ne kɔni y'i tɔgɔ fɔ Iba Jabate a bɛ se ka kɛ yɛrɛ tɔgɔ wɛrɛw bɛ yen min ni o tɛ kelen ye sisan nɔ ne bɛ fɛ i k'i yɛrɛ fɔ an ye yɛrɛ de cogo min na an bɛ faamuyaliba sɔrɔ i ka kow la yɛrɛ wana kuma bɛɛ la est ce que yɔrɔ fɔ wɛrɛ b'a la tuguni ok ayi mais e fana bɛ dɔw a fɔ ka na donc an bɛ lamɛnnikɛ filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ donc a f'u ye ni ɲankuma a kɛra fama ye dɔɔni Iba Jabate do u denkɛ u balimakɛ u dɔgɔkɛ voilà artiste chanteur comédien donc voilà Iba Jabate fils d'Abdoulaye Jabate de Alimatou Fane et on wolola musique kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ ka wolo art kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ et voilà mɔgɔ bɔra min na ni kɛra o tɛ je pense que o tɛ kojugu ye d'accord Iba faamuyaliba sɔrɔla i bɔra ka kuma minnu fɔ sisan nɔ komi i yɛrɛ da don a yɔrɔnin na mais i ma kuma yɔrɔnin kan kosɛbɛ i tununa an ɲɛ b'a la Abilaye Jabate kɔni ale ye carrière ba kɛ ici au Mali mais a den ninnu aw si an t'aw ye yan kosɛbɛ kosɛbɛ est ce que Iba bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ye o ko ninnu kan parce que an tɛ k'a faamuya dɛ aw fa ka nin tɔgɔba in sɔrɔ Bamakɔ yan n'a fɔra aw tununnen don an na bon en fait tununi ba tɛ parce que ne sigiyɔrɔ bɛnnen tɛ Mali ma tout à fait donc ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ kɔfɛla ma mais n bɛ taa ka segin kɛ de temps en temps n ka projet caman bɛ kɔfɛ n ka projet dɔw bɛ yan de temps en temps ça dépend donc ni projet in wele waati min na yɔrɔ min na n bɛ yen mais n ka ko ka ca plus à l'extérieur ka tɛmɛ Mali kan donc o de y'a to mɔgɔw bɛ fɛn ma dɔɔni mais quand même je prépare un retour n bɛ ka n ka retour préparer comme une fois Doni, album Boma, ça fait quelques années. Mais cinéma de cadre qu'on a à un moment donné, je faisais beaucoup de films. Maintenant, pendant réclamé, j'ai décidé maintenant qu'à seguir Doni musique là pour gagner un film au fan ou Doni. Donc album Korabesena d'ici février Inch'Allah. D'accord Iba faamuyaliba sɔrɔla i ka nin kuma in na ayiwa an filɛlibagaw Iba Jabate bɔra a kumara ko min ye tununi ko ale ma tunu Iba sigiyɔrɔ de ma bɛn Mali kɔnɔna ma ale bɛ extérieur de la donc ko bɛ n'ale a bɛ k'a ka retour préparer donc restez connectés dɔrɔn voilà Iba sisan o kɔfɛ an bɛ fɛ k'i ɲininka n'a sɔrɔ o ye kalanw kɛ kalan suguya ka ca e yɛrɛ bɛ ka tubabukan sɔrɔ cogo min na an b'a dɔn kɔni e ye tubabu kalan kɛ voilà i ka niveau d'étude i bɛ se ka dɔ fɔ an ye k'o kan bon bien sûr nka niveau d'étude min se ka dɔ f'i ye ne ye primaire ban m'a daminɛ daminɛ na ka secondaire ban donc après ici ka fɛnɛ ban yan nɔ avant de partir donc après on continuera à Montréal. J'ai fait aussi des formations dans le mot de la musique et puis aussi du cinéma. Donc je suis arrangeur, auteur-compositeur. Donc j'ai étudié, bon je dirais pas que je suis le maestro, mais j'ai étudié quand même la musique qui m'a permis aussi de faire la musique de film. Je fais beaucoup de musique de film tchamanké, de musique de documentaire ou tchamanké, arrangement tchamanké. Donc je suis compositeur. Donc, mais Donglou Tchaman composé pour des artistes connus aussi bien non connus. Donc ça c'est quelque chose aussi que les gens ne savent pas. Donc c'est ça, il y a beaucoup de petites choses. Donc mais plus ces dernières années, on basera plus sur le cinéma. Donc comme je suis aussi comédien, acteur de film, donc j'ai joué dans pas mal de films. Et là maintenant, je vais retour préparer une musique là, comme les fans en demandent, ça fait longtemps. Donc on a la sona. D'accord, Iba faamuyaliba sɔrɔla i ka nin kuma ninnu na i bɔra ka kuma minnu fɔ voilà Iba bɛ ka film ka i ko k'i ye fɛn acteur fana ye
o ni i bɛ dɔnkili fɛnɛ da sisan nɔ i ba bɛ ka nin baara fila kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di parce que a bɛ komi film tourner fɛnɛ ma nɔgɔn dɛ Iba. Non, a ma nɔgɔn. Musique fɛnɛ y'a damana baara ye mais e bɛ ka se ka nin fila kɛ cogo di. Non, au fait waati dɔ kɛra n ye kelen jɔ complètement n kun bɛ kelen de kɛra waati dɔ kɛra n ye musique jɔ complètement n kun bɛ ka cinéma dɔrɔn de kɛ mais là maintenant je veux un peu revenir dans la musique n tɛ cinéma jɔ ça mais là je travaille par contrat ça dépend des rôles qu'on me propose. Voilà, donc Yannick Ofela. Mais maintenant, je reviens un peu maintenant en musique la donnie pour que Kanyana Fimo Fanuna. Donc, toutes ces années-là que j'étais un peu absent dans la musique, à Tikomin ou Tebarala, j'ai préparé, j'ai fait 3 albums pendant les 6-7 ans d'absence. Ces 3 albums sont finis. Donc, on a tant de gens pour que ni projet Nana dans le cinéma, c'est qu'on repose donné parce que musique Baragam c'est donné. Donc, Nala Sonara Fafanui bientôt. On va sortir, Inch'Allah. Ok, d'accord. Iba faamuyali sɔrɔla nin ko la. Sisan nɔ an bɛ ka nali kuma yɛrɛ koloma yɔrɔ de ma. Ok. Caman bɛ yen nɔ olu bɛ bɔ dɔnkilidala la. O bɛna sɔrɔ fa bɛ dɔnkilida, ba bɛ dɔnkilida, mais olu tɛ kɛ dɔnkilidala ye. Tout à fait. Mais Iba yɛrɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida in kɔnɔna la cogo di? An b'a dɔn certes i bɔra dɔnkilida la du de kɔnɔna la, mais e ka dɔnkilida nana cogo di? Ok, on y est déjà là. Pour que question répond, il va y avoir fait dans la vie, tu sais qu'à quel n'a kanuti là. Donc, il fait que dans la vie, il faut kanunika qu'il a fallu. Donc, né nana dɔnkilida la parce que bon, bora famille là, donc dans la famille là et tout, il y a facilité. Mais mana dɔnkilida la parce que m'fabɛ dɔnkilida ou bien bora dɔnkilida la du kɔnɔ non. Nana la parce que a diyara n yɛrɛ de ni ye fɔlɔ parce que ni fɛn ma di hadamaden ni ye tɛ se k'o kɛ. Donc à la base, quand j'étais petit, il y a un mouvement pionnier et puis on avait, comment on appelle, fanfare là, on mettait à truc étant jeune, donc on développait là au fur et à mesure. Donc c'est après mon départ du Mali, Moli et Watim Nagatako fait vraiment que il y a là vraiment que j'avais cette chose là en moi, que il fallait pas qu'il y ait un là parce que c'est comme un don. Donc là-bas, j'ai eu à travailler avec les gens du cirque et tout. Bon, ça, c'est les gens de comédie musicale et tout. Donc, à travers ça, il y a donc à faut effectivement développer. Donc, il y a donc à faut vraiment Monsieur Kabarakani domaine qu'on a. Donc, ça va bien on a autour de là. Voilà. D'accord, Iba faamuyali Iba sɔrɔ la o ko fana na. An bɛna tɛmɛ ni an ka question ye hali bi. Voilà, Iba an ɲɛ b'a la i ye bɔra jelidu belebeleba kɔnɔ Ablaye Jabate ale kɔni ko dogolen tɛ mɔgɔ si de la Mali sigi kɔnɔna la. Voilà, mais Ablaye Jabate ye jeli ye. Donc cela veut dire que Iba fana ye jeliden ye. Tout à fait. Donc ko mɔgɔ i mana yirikuru mɛn o mɛn ji la a tɛ kɛ bama ye. Voilà. Sisan nɔ n'an ye Iba yɛrɛ ɲininka sisan jeliya kɔrɔ e yɛrɛ bolo e bɛ se ka mun fɔ an ye o ko kan? O ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Donc, yani kake jeli folo yoron de folo. Les gens n'ont pas compris ça. Moro yi horon de folo yani kake jeli. Jeli qui horon de folo yana kake jeli. Donc, avec comme na fo société la sans ni placido attribuer la moro la ka foko bon car ça. À partir de ce moment, bi ko fait et de bi blaninyama et de kanganinke. Jeli ere folo de folo faranyonga bengelema kamɔgɔw don ɲɔgɔn na o yɛrɛ de ye jeliya yɛrɛ base ye fɔlɔ parce que à la base jeli ye hɔrɔn de ye fo mɔgɔw k'o de dɔn on ne devient pas griot mais on est griot pour que i ka se ka kɛ jeli ye f'i fa ka kɛ jeli ye walima i bɛ se k'a sɔrɔ i ba fɛnɛ na mais plus fa y'enfant i y'a faamuya donc mais o jeliya fɛnɛ sɔrɔla de parce que a attribué la de sinon jeli ye hɔrɔn de ye fɔlɔ. Voilà. Voilà, Iba faamuyali sɔrɔ la i ka nin ɲininkali la. Sisan nɔ Iba n'i ye e yɛrɛ ɲininka e yɛrɛ bolo jeliw jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye an ka société kɔnɔ? Jeliw jɔyɔrɔ je pense que o jɔyɔrɔ dɔnnen bɛ o mais an bɛ fɛ ka mɛn Iba de da parce que mɔgɔw ka kuma réponse tɛ kelen ye. Sisan nɔ ne ye question in de poser Iba kun Iba k'i hakilina fɔ. Awɔ e yɛrɛ ko k'an b'a dɔn je sais an b'a dɔn mais Iba k'a fɛnɛ hakilina fara. Jeli jɔyɔrɔ c'est très simple. Jeli jɔyɔrɔ ye fara ɲɔgɔn kan de fɔlɔ dans la société.
bi kɔɲɔ tɛ kɛ jeliw kɔ, mariage tɛ kɛ jeliw kɔ, denguli tɛ kɛ jeliw kɔ, hɛrɛ ni hɛrɛ tana a si tɛ kɛ jeliw kɔ. Donc jeli bi komi n'a fɔ ko ciden ɲɛbila, c'est ne bɛna taa ko la sisan nɔ, i kan ka na, i kan ka annoncer, i kan ka ye, a ka kan mɔgɔ dɔ de k'a fɔ ko karisa kan ka na, karisa bɛ ta, karisa bɛ ta, karisa ka karisa di karisa de, o de jeli ka yɔrɔ le. Au fait, c'est comme ce qu'ils font maintenant les animateurs. Avec le développement, le changement, fɛnw yɛlɛmana de. Sinon jeli ka baara ye fara ɲɔgɔn kan de ye. Jeli ka baara ye ka hɔrɔn jɔyɔrɔ fɔ a ye. Jeli ka baara ye ka hɔrɔn ka baara min kan ka kɛ k'o ɲɛbila kɛ, k'o ciw kɛ, k'o siralabɔ kɛ. C'est aussi simple que ça. D'accord, i b'a faamuyali, i b'a sɔrɔ la o kuma ninnu na i yɛrɛ ko jeli ka baara ye kalali de fara ɲɔgɔn kan. Exactement. Donc ka kɛ a ka hɔrɔn sen ni bolo ye. Exactement. Voilà. Mais i b'a, e bɔra ka nin kuma ninnu fɔ, n'i ye e yɛrɛ ɲininka sisan ko jeliya b'a tɔgɔkɔrɔ bolo, e bɛ mun fɔ o ko la? Est-ce que jeliya b'a tɔgɔkɔrɔ bolo? Est-ce que jeliya bita in bɛ ka kɛ i b'a fɔ ko kunu a bɛ cogo min na? Genre t'a dɔn n'i bɛ k'an faamuya. N bɛ k'i faamuya, o réponse ka gɛlɛn dɔɔni parce que moi je dirais un petit peu a falenna, ne t'a faamuya cogo la, parce que an fitinin an tun b'an faw ye cogoya min na, olu tun bɛ sira min kan, danbe ni bonya ni karama ani yɛrɛdɔn, o kɔnɔna na olu tun bɛ baara k'o kɔnɔna na. Nka sisan je dirais que a falenna, jeliya falenna. Mais e yɛrɛ bolo a falenna en bien de wa walima en mal? Bon, c'est difficile à répondre parce que dɔw bɛ se k'a fɔ a falenna en bien, dɔw bɛ se k'a fɔ a falenna en mal, mais moi je trouverais que a ma fallu en bien. Non, moi je dirais pas ça. Parce que jeliya ni danbe de bɛ taa, jeliya ni jogo de bɛ taa, jeliya ni kalali de bɛ taga. Hali ni fɛn t'i bolo fɔlɔ, a tun bɛ kɛ ten, hali ni fɛn t'i bolo mɔgɔw ka jeli ka jeli, jeliya kun tɛ fɛnko ye o, fɛnko kun tɛ jeliya ye o. Donc maintenant, moi je dirais que m'a fɔ a bɛɛ tiɲɛna, mais a nɔɔnina dɔɔni, parce que anw fitinin an tun b'an faw ye sira min kan, ani sisan ne bɛ an ka génération mɔgɔw ye sira min kan, sira kelenw tɛ. Est-ce que tu vois? Donc fɛn bɛɛ kɛra maintenant fɛnko ye, f'an ka segin an kɔ dɔɔni parce que an bɛ ka ɲinɛ danbew ni tagabolow kɔ dɔɔni. Est-ce que tu comprends? Bon, n tɛ se k'a fɔ falakaw ye parce que olu bɛ a siraw dɔn ka tɛmɛ an kan, mais ne bɛ se ka kuma min kan o ye ne ka génération mɔgɔw ani minnu bɛ ne duguma. Est-ce que tu vois? Ne bɛ se ka kuma o kan dɔɔni. A kana kɛ ten dɔrɔn an k'a fɔ ko non fɛn bɛ karisa bolo, n bɛ fɛn fɔ karisa ye. A kana kɛ ten dɔrɔn karisa ni min man kan k'o fɔ karisa ye. A kana kɛ ten dɔrɔn dɔnkili min man ka da karisa la k'o da karisa la parce que fɛn b'a bolo. Fɛn bɛɛ de kɛra mɛ fɛnko ye. Donc ce qui fait que aujourd'hui an ka nouvelle génération an bɛ ka fili dɔɔni dɔɔni, an bɛ ka fili dɔɔni dɔɔni. Bon, ne ka domaine tɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, ni n ka domaine kɛ kosɛbɛ parce que moi j'ai mon style un peu particulier. N bɛ se fasada la n b'a kɛ, n fasiya don n bɛ se yɛrɛ, mɔgɔ tɛ n dɔn n'a ye, mais n bɛ se, n b'a kɛ, mais a man di n yɛrɛ de ni n kun ye kosɛbɛ. Parce que pour moi dans ma tête, pour que ne ka se ka fasa da mɔgɔ la, ne fa ye ne kalan min na, pour que ne ka se ka fasa da mɔgɔ la, fo n k'i dɔn fɔlɔ. Ne k'a dɔn ye min ye, peut-être que i bɛ se k'a mɛn, i b'i tulo mada k'a lamɛn, i b'a ka sun, i bɛ fama k'a mɛn dɛ, n y'a kɛ, mais a tɛ tɛmɛ 4 5 kan dɛ. Tu vois? Pourquoi n t'a kɛ? Parce que n tɛ se ka mɔgɔ ye ten tɔn k'a fɔ k'u ko non fɛn bɛ karisa bolo ka taa fɛn dɔ f'i ma parce que fɛn b'i bolo, non. Ne fa ma ne lamɔ ten, ne bangebaa ma ne lamɔ ten. Donc ne fa danbe tɛ se ka ne permettre k'o kɛ. Ni y'i dɔn k'a fɔ ko n b'i dɔn n gɛrɛl'i la k'i dɔn, an ye ɲɔgɔn sira taama, n bɛ se ka fɛn dɔ f'i ma, peut-être qu'il n'o fɛn ka kan, mais e ka wari tɛ se k'a to ne b'a f'i ma, non? Est-ce que tu comprends? Ne fa ye ne kalan o de la. C'est que genre mɔgɔ man k'i danbe feere fɛn kama. D'accord.
parce que ni au cachinier de donc ça c'est un truc qui est très très important pour que en jeune génération qu'on fasse beaucoup attention à ça, parce que et mon a fait un phobie 10 ans 20 ans 30 ans après akarai korolaw erebnisi ka lage kasanyini ha ne de ni foni watina ne de mbitani watina ne de ni kayun watina. Donc et conseil du mendi idéoni modoma en ce moment. Voilà, comme il y a dado conseil ko la iba kuma ibora ka kuma wa kuma nyana fene pour que il y ait nyumana a changera mais era bolo et a ma changer nyuman kan imaye si ça no pour que ka jelia sigi a corolena era solution jumane be e bolo on conseil kuma la surunya la solution et kuma ba fo solution faut une solution sur la chorobo de musoroba bolo so que sinon mais aklina do te la mi be se ga aklina be se ga soro mais a solution on tenait bolo parce que il va quand on fait on daga dogoni na on daga dogoni na dem sonui on be se ga munu ani munu flanye ani munu be anduguma on be se ga conseil de luma mais a solution tenait bolo a solution be soro en momso en mokew en faw en ambaw de bolo comme il y a ko conseil kon bi bolo mais faut on y refene ka son faut on refene ka son parce que c'est mieux aujourd'hui à Kafoko bon fente karsa bolo madame babolo au comme ça à Kafoko feme karsa bolo madame tala est-ce qu'il y a un ma famille donc moi je préfère que feme bolo et fentiki wari bi bolo et puis c'est ka fengene mais ka fentiki a c'est ka permettre à kene ka c'est ka ta dode fende la tindron quoi parce que feme bolo n'était donc ni yenye kanson ko yiga jelie alhamdulillah ni manzon ne ti se ka fen fimo parce que ne ti don mais dom na nyon don ne ka yini ke don ke bokolo don ka dugu don ka do e mo mi ke gerna na ni nyon che doniya na ni nyon che ne bi se ka fen of ma ne fen fe ma yoro la o che mais ni to ni jamu se be ka ja ki ka famille se be ka ja ni fen fo wari ni ngane yo ko ni o te chen ok d'accord il va famille soro lo ko voilà donc o kuma kan sur yala donc ni conseil de be bolo tout à fait faut andem faut génération croix andem senu anga siganko anga grefa ou anga greba ou la ka ko nyini ka don kosebe parce que tout ta ambe be korode tiando ni nyuman ka be nyuman soro yen ni nyuman ka be nyuman soro yen donc c'est très important que ika imagine al ni bito sengena ki bito fanta la ki a imagine ki janto ala. C'est très très important. Ati comme on a foko, j'aime pas la musique. Non, la musique fait une facia de mal. Mais il faut m'aller télé là. Il faut m'aller le concert là. Ati comme on a foko mandi non. Ati comme on a foko mandi kadinye. Mais c'est fini. On saute parce que moulula la facia de messi yere. Ya famia. Famia li solo là. Mon refene manga yefembela. Il manga Europe, c'est très important. D'accord, il va kuma ɲɛna an bɛna continuer ni question ye ale bi an bɛna kuma i ka projet la an bɛ don min na i ko bi projet yɛrɛ jumɛn de labɛnnen don i b'a yɛrɛ bolo projet minnu b'i bolo quoi i k'i da don la i ka dɔw walawala ni présentement projet d'album ça va bien bolo album ça va ko bɔ ɲɔgɔn fɛ ayi o bɛɛ tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ n'i y'o bɔ o duman bɛ caya kojugu en fait n ye absence min kɛ nin san 7 kɔnɔ presque je travaillais mes fonds frères donc on essayait à 100 là j'ai pu finaliser 3 albums donc on a sorti mois de février au Canada donc qui a été signé avec une maison de production donc au forum on a beau sorti donc on a 2 projets de clips aussi il y a Kelimbana mais Flower Bessina donc projet de cinéma on fait non mais plus je vais vraiment c'est pour la sortie de l'album et puis faire la promo. Voilà, il y a album quoi déjà, un message album intitulé donc en même temps son joli son hakem ba kono. Il sait qu'il dado la donner fois yo koka. Bon, album titré Racine. Donc en sugu yere. Bokolo. Album titré c'est un album mais yo choisi mon Racine, pourquoi ça? Bon, en fait c'est
ça ramène un peu à ta question. Voilà, Parce koka que segi chuko koka korola. segi koka segi de pour que koka segi fan fene ka En ko segi sugu dɔn. ko de en sugu donc ka ko segi ko de fene ke Exactement. tout à fait yeah, yeah. Donc c'est un album semi-acoustique, vraiment avec les instruments traditionnels, une petite couleur un peu européenne, mais vraiment la base c'est acoustique. Yera ko morceau joli ba ko Morceau tan kele ne ba kono. Exactement. D'accord, mais album in kon la ibe kuma juma thème ni thème jumon kan. Bon, le titre seulement Racine, ça parle de nos cultures, des traditions et trucs. Ou dans là-dedans où je dis ningi na ju jongo kanyene bokoloko ilaban bonita orobi kamanaga. Exactement. Tu vois, donc il y a beaucoup de conseils dans cet album. Aussi, j'ai interprété un morceau de mon papa. Et puis, voilà, il y a un autre morceau aussi de ma grand-mère qui est dedans. Sinon, tout le reste, c'est mes propres compositions. Et c'est un album quand même très riche. C'est très très riche. C'est pas de la musique commerciale. Vraiment, c'est un album vraiment très très riche. Mais il y a un album qui est sorti prévu le wakati jumena. Nalama basike février-mars au plus tard, Inch'Allah. Mais ma date non, ma date précisée parce que ça dépend pas de moi, ça dépend de la maison de production. D'accord. Donc nous lui ablada mina nebe tuguluko. OK. Aywa en fleli baro o muno mega na ni wakati na nte segante nyene ani ablay jabate denke no iba jabate ale de bambolo koreano. Koko duma bele bado labene ba bolo. Album mondial atitiri yere ko Racine nala sona kaka usigi ko duma be ganali. Donc iba akote ke bashe kana be desere. Inshallah. Donc en concentré lendo en dalamani sigilendo ambega album bin kono en même temps avec impatience. Donc ambiano iba ala ka sorti dum yira. Amin. Eni ambela jelena oni en fleli baro. Voilà iba komi yere ko album bin kono la. Iye chokoroba ka morceau do da. Voilà, est-ce que comme micro yere be iba bolé déjà? Caméra ou be donc micro be iba bolo aka seko na donc ko yirana awa acapella ni yal namba janya ko sebe OK kabako make bamana maubi nyini ngalike awako mimeme kake bamanana wanukera nyini ngalibeke tabawe nyini ngalike jelila kola sigibawe nyini ngalike sango ila kula alina bawe nyini ngalike ni babala kula ubeda bena feminga ni babala kula uyebonyani majigi kusango idaji ni baba ida kusango idaji jabati Abdullahi ida akosabali kanyima kana jigimala. Ay nin ko injara sa. Merci. Iba isna ga tige sra la liga continue. Anga tuta. Comme ko be émission fa na baba. Ben iba voix ne kadiwa. C'est vrai ça. ça. Donc l'inde jarawa. Merci. Antaro ameminta gaminto. Donc ama fodoro bonne continuation. Merci beaucoup, merci. Amin, merci. Voilà, iba komi en flele baka chama be yere question et répond. Parce que les questions il m'a posé. OK. Parce que ambe tawye we Julia ke we so wele mais rarement ante iba yere kumulo e so wele nununa imaye iba kon ba ka dongli da amba itelo la mais iba yere ante iba ye yano mais iba ka style nebe iba ka dongli sugu genre nta do mina nyefi to mina pour que kan famia le style genre musical ni iba nyini ngara sanka be style jumenke ere iba ka style toko parce qu'en ta famille. Moi, je fais le même style, un petit peu comme le vieux, comme le papa, mais comme à mes festivals ou les Kekachaya, nous faisons du live show à mes festivals ou les Kekachaya. Donc, mon style, je l'appelle le Black Blue. C'est un mélange de musique traditionnelle et moderne. Mais fasara infone fait mboke, mais fadameke, mais fasirake, mais au manchan kosebe, au manchan kosebe. Parce que c'est le milieu qui fait ça. Facebook ante ibaye et puis les gens me demandent ça pourquoi il fata chique pour ne comme écouter et puis c'est comme fala de ne dire qu'un fayo parce que pourquoi je vous explique mais c'est grave moko mausani fay moko kuna bijani fay parce que ne ka minke ne fatise roke
mais ale bɛ min kɛ ne bɛ se k'o kɛ donc c'est un plus ne b'ale ta kɛ ka tila ka n yɛrɛ ta kɛ mais ale b'a ta kɛ mais ale tɛ se ka ne ta kɛ donc c'est un plus il faut que les gens y comprennent ni occasion présentée la ma kɛ n fasiya de don y a pas de problème mais n tɛ se ka wuli n yɛrɛ ma ten k'a fɔ ko ma kɛ mais l'album qui vient c'est une preuve pour montrer aux gens que bah ah tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ nin fɛnɛ dɔn d'accord voilà donc ala ka album bɔ don yira an sina kɛnɛya la voilà Iba n'i ye caman ɲininka dɔnkili ko la n'i ye dɔw ɲininka u b'a fɔ ko dɔnkili ka nɔgɔn n'i ye dɔw fɛnɛ ɲininka u b'a fɔ k'a ka gɛlɛn e yɛrɛ Iba Jabate n'i ye ɲininka o ko la e yɛrɛ ka question réponse bɛ kɛ mun ye dɔnkili ka nɔgɔ a ka gɛlɛn Iba mun faamuya a ka nɔgɔ a ka gɛlɛn dɔnkili ka nɔgɔ a ka gɛlɛn a ka nɔgɔ n'i y'a kalan a ka nɔgɔ n'i b'a dɔn a ka nɔgɔ n'i bɛ s'a fɔcogo la n'i bɛ s'a dacogo la a ka nɔgɔ mais a ma nɔgɔ n'i t'a dɔn n'i t'a fɔcogo dɔn n'i tɛ s'a fɔcogo la n'i tɛ s'a fɔyɔrɔ la d'accord sisan nɔ Iba e yɛrɛ dɔnkili in kɔnɔna la i ka parcours kɔnɔna la i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ oui tout à fait parce que baara bɛɛ la mɔgɔ bɛ gɛlɛya sɔrɔ a ma nɔgɔ i bɛ se k'i da don o la ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye o ko kan a gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye parce que artiste bɛ balo a ka art de la ici au Mali les artistes souffrent énormément artiste bɛ sɛgɛn artiste bɛ balo jatigiw de la artiste bɛ balo a ka art yɛrɛ la k'a fɔ ko bon écoute à la fin du mois ɲini sɔrɔ n bɛ balo nin bɛ n bɔ a man ca hali n'u t'a fɔ a man ca les artistes souffrent donc o de b'a to obligatoirement ils sont obligés ka jatigiw ɲini minnu bɛ se ka u dɛmɛ minnu bɛ se ka jɔ n'u ye c'est pour ça que je dis que les choses ont changé donc e kan k'i ka baara de kɛ sisan e ka baara de kan k'i balo ne bɛ ka baara kɛ i tɛ nafa sɔrɔ la tu es obligé k'i orienter fan wɛrɛ fɛ i bɛ fɛn sɔrɔ min na voilà c'est ça le truc d'accord donc Iba y'o gɛlɛya ni ninnu dɔrɔn de sɔrɔ le fait que i bɛ ka art kɛ genre i yɛrɛ ko Mali kɔnɔna la mɔgɔ artiste min bɛ balo a ka art la a ka dɔgɔ donc o gɛlɛya de b'i kan Iba non mais moi je parle pas au fait par rapport à moi directement o gɛlɛya bɛ artiste bɛɛ kan o gɛlɛya bɛ artiste bɛɛ kan parce que ni bɛ kuma n tɛ se ka kuma kelen tɔgɔ la o kelen i bɛ min sɔrɔ o y'i kelen ta ye mais ni bɛ kuma jama tɔgɔ la ka dɔn k'a fɔ bah écoute effectivement les artistes souffrent Iba kelen tɛ tous les artistes du Mali souffrent parce que il n'y a pas un fonds genre qui est là pour les artistes que chaque mois ils peuvent dire que bon nous touchons ça mais c'est qu'un fonds bon machin au thé bérébé baraké les droits sont pas suffisants bérébé ta la gaïta fanfait bérébé boulboul la ita fanfait et pourtant un artiste doit vivre de son art il fait min que normalement à quand c'est qui balo t'es d'accord avec moi voilà i yɛrɛ bɔra i da don a gɛlɛyaw la mais a ye nafa dɔw fɛnɛ lasi ma yɔrɔ bon jagoya ni kɔni bɛ art kɔnɔ a bɛ nafa caman si ma entre autres relation ɲɛnama bɛ se ka relation ɲɛnama sɔrɔ ça te permet de voyager ça te permet ka découverte kɛ ça te permet ka trophée sɔrɔ ça te permet a bɛ se ka sira caman dayɛlɛ i ye voilà baara bɛ n'a avantage a n'a inconvénient dɔn voilà d'accord sisan nɔ i b'a ka carrière depuis a daminɛ fo ka taa se bi ma i yɛrɛ musique kɔnɔna la ko jumɛn kɛra i la n'a y'i marqué ni hakili b'a la genre ni tɛ ka se ka ɲinɛ a kɔ a bɛ se ka kɛ en bien ou bien en mal Waouh. Ok. Je pourrais dire un fait marquant de ma vie musicale, ça a été début là, quand je suis parti à Montréal. Au début, je jouais pas mal avec mes jeunes artistes tchamaïens, comme ci, comme ça. Je faisais les chœurs, la percussion et tout. Mais le jour vraiment que j'ai pris conscience que Nimbara était Baralangoloin, c'est le jour où on a fait un concert au stade olympique de Montréal. Devant presque 70 000 personnes. C'était ma première fois, j'étais très très jeune. Bon, je dirais pas que Akara Choc et main. C'est là où j'ai vraiment pris conscience de ce milieu, des valeurs de ce travail. Parce que moi je trouve que ici, mon robot art là, mon robot musique là, pour que c'est la musique dont fika
k'a dɔn mɔgɔw kɛrɛfɛ ou bien i ka kalan ou bien i ka bɔ a la ou bien i ka yala. D'accord. Parce que ni mɔgɔ yala la i bɛ fɛn caman ye i bɛ fɛn caman faamu. Parce que mɔgɔ bɛ musique minɛ ou bien musicien minɛ manamana mɔgɔ bɛ artiste minɛ kulonkɛ mɔgɔ ye non mais c'est pas ça c'est mɔgɔ de bɛ se ka artiste dɔgɔya sinon artiste ye maba de ye artiste fitinin tɛ ye parce que mɔgɔ bɛ création kɛ a kɛra dɔnkili ye a kɛra théâtre ye a kɛra fɛn o fɛn a tigi tɛ se ka sara o ça n'a pas de prix i kɔni bɛ se ka fɛn dɔ de d'a tigi ma karisa ni minɛ i ka fɛn dɔ kɛ mais a bɛ min kɛ i tɛ se k'o sara parce que une création n'est pas tu peux pas rémunérer ça tu peux pas i fɛn fɛn d'a tigi ma o tɛ se ka sara quoi. Donc mais fɛn dɔw bɛ yen n'i y'o kɛ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ i yɛrɛ bɛ conscience min ta k'a fɔ vraiment effectivement nin baara in tɛ manamana baara ye voilà. D'accord Iba faamuyali sɔrɔla kuma la sisan nɔ an filɛlibagaw bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ Iba bɛ furu kɔnɔna la ni denw b'i bolo n'o ko bɛ cogo min na i t'i da don la i ka ɲɛfɔli kɛ anw fana ko la. A tiɲɛna curiosité ayi an tɛ an filɛlibagaw de don Iba aw fana de bɛ yan nɔ u b'an filɛ donc ɲɛnafin de b'u la Iba donc nin fana émission de bɛ kɛ sababu ye ka donc dɔw fana bɛ se k'a fɔ awɔ Iba bɛ tan u bɛ nin émission ninnu lajɛ Iba donc an bɛ fanu kunnafoni de. Moi je suis marié ça fait presque bientôt 5 ans. 5 ans j'ai une fille et un garçon et voilà. Ala k'u balo. Ami. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o fana na Iba. An bɛ fɛ k'a dɔn sisan Iba yɛrɛ ka plat préféré ye jumɛn? Ne ka plat préféré o kɔni o tɛ dɔwɛrɛ ye ni to tɛ o. To. O ka ɲi nɔ. To de ka di ne ye kosɛbɛ. Faamuyali sɔrɔla o fana la. Voilà Iba komi an ye kumara yɛrɛ de i hakilinataw di émission yɛrɛ tɔ man jan an bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma ni yɔrɔnin na kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an filɛlibagaw ma. Bon n t'a fɔ kumakan laban n b'a fɔ n ko dakuruɲɛ laban c'est juste o fili dɔrɔn de ka kanubagaw fo k'aw yɛrɛ ka chaîne lagɛbagaw fo Mali kunnafoni cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba. Donc voilà quoi, le silence n'est pas un oubli, Inch'Allah, on va être des retours très bientôt. On va continuer pour l'artiste soutenu parce qu'un artiste n'est rien sans ses fans. C'est très très important. D'accord. Et au cas où vous artiste vous faites un coro pour demain parce que les artistes ici au Mali, ils souffrent énormément. Et Torotigi Manake Toromina. Et mɔgɔ de bɛ se ka dɔn k'a fɔ karisa nin bɛ karisa k'a jɔ an ka soutien k'a ye. Il y a des artistes aujourd'hui au Mali que tu vois dans des situations minnu ye baara kɛ jamana in ye depuis les temps de Biennale de Moussa et tout. K'a dɔw yɛrɛ sara hali fura sɔngɔ a dɔw ye bi c'est a bɛ mɔgɔ c'est triste c'est très très triste tu vois donc que les fans regardent un petit peu les artistes parce que ni mɔgɔ ko mɔgɔ ka di ye ne ka fɔ sa kɛ ka di ne ye et animatrice ye ne bɛ se ka mun kɛ chaque fois que je regarde ton émission je te donne 5 francs est-ce que ne kanuba bɛ 5 francs d'i ma chaque fois que il regarde ton émission e bɛ sɛgɛn voilà donc c'est pourquoi on dit que a ka dɔgɔ o de bɛ jɛ tiɲɛ quoi mɔgɔ min seko ye min ye i kanuba ye min ye mɔgɔ min ka di ye i bɛ se k'o ko ye parce que ici nous vivons dans une société où artistes ka baara tout permettait ka vie i bɛ artiste dɔw ye bi comédien ɲɛnɛman dɔw ye bi dɔnkilidala ɲɛnɛman dɔw ye bi mais u ka situation c'est pas possible c'est pas possible donc mun de bɛ se ka kɛ non seulement je lance un appel aussi au gouvernement pour que u bɛ se ka artiste dɛmɛ cogoya min na o bɛ yen mais kanubaw fana bɛ se ka artiste dɛmɛ parce que a man kan tɔgɔtigi k'a fɔ karisa ye nin karisa ka karisa tɛ nin ye don sa salon sa min tun bɛ tan ou bien ni san in na min tun bɛ tan o ye lagosi de ye est-ce que tu vois mais n'an y'an bolo don an yɛrɛ ka artiste kɔrɔ an bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ voilà. D'accord Iba kuma ɲɛna an b'o tɔni kuncɛ ni a cappella mankanni dɔ ye ala tɛ janya o yɔrɔ la an t'o di an ka tunkaranke ma ni yɔrɔnin na an bɛ faransikaw fo émission in ka d'u ye émission in lajɛ o ni maliyɛn minnu bɛ Itali u fana b'an suit kojugu donc an bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo aw fɛn fɛn bɛ yen k'aw bɛ nin émission in na tout le temps donc Iba an ka a cappella laban di an ka tunkarankew ma. Awɔ micro b'i bolo. Kilawa, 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 kolontigi baro kadi,
fantambaru ye oni bi furu kɛ hɔrɔnkantigi dɔ ɲini ni bi gundo fobi layidu mɔgɔ dɔ ɲini layidu mɔgɔ dɔ man ca hɔrɔnkantigi dɔ wɛrɛ. Iba ali ko o toni janya. An t'o tɔnin to kɔfɛ la. Problème t'a la ni ko ten tɔ. Voilà Iba, merci beaucoup. Je vous en prie. Donc an b'a fɔ dɔrɔn Ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Amina yarabi ama. Merci beaucoup. Ayiwa an filɛlibagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na ani Iba Jabate de tun bɛ ɲɔgɔn bolo an bɔra an masala la ne hakili la kuma in kɔnɔnaw la aw y'aw ka tata sɔrɔ a la donc ne yɛrɛ fana ye n ka tata sɔrɔ a la o la dɔrɔn an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.